Foli tanuni ta ka ɲɛsin an kanubaaw, an lafasabaaw, maa minnu bɛ an sugandi don o don ka se ka kibaruya sɔrɔ. Falaye Louis Pierre Sidibe, Ala ka hinɛ a la, ale ko ko min ye Bamakɔ sigibaaw, k'olu ye Bamakɔ bonyali saraka bɔ Falaye, nka marabaaw k'olu ma sabati saraka bɔ. Nin waati in na an bɛ taa Salenkura kuluju la, n'a ka di a fɔ min ye Mɛdinakura sugu, an bɛ t'o kɔnɔna na, n'a ka di ye Falaye a fɔ Dosolo Tarawele tɔgɔla sugu. Sugu in ale tariku la, a yira k'a fɔ a tɔgɔ kɔni dara Dosolo Tarawele la, nka jagokɛyɔrɔ min don a n'a tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na, sabula a fana bonyana kin kɛrɛfɛ, n'o ye Mɛdinɛkurakaw ka kin ye. O bonyacogo o waati y'a sɔrɔ Bamakɔ kinw man ca kosɛbɛ Falaye. An ka maakɔrɔw ko an ma, a yɔrɔ tun ye dugu kɔkanna de ye pewu, min ye ka se ka dugu yɛrɛ camancɛ la lafiya. U ye maa dɔw ta k'a fɔ ko aw kana aw sigi yan, yaasa an ka tɛmɛniw n'an ka taaliw bɛ nɔgɔya cogo min na kabini nansaraw tile la Falaye. O de la a tɔgɔ yɛrɛ kɛra ko Suguninkura. Suguninkura, Suguninkura, Mɛdinɛkura suguni, o de nana bonya bi ka kɛ Dosolo Tarawele ye, Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Falaye. Sugu in, i miiri ti fɛn o fɛn na, o bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Kulu kɛrɛfɛla wo, kulu sanfɛla wo, kulu dugumana wo, feerelifɛnw wo, karajogow wo, nɛgɛbaaralaw wo, Falaye, nin bɛɛ lajɛlen bɛ Dosolo Tarawele tɔgɔla sugu in kɔnɔna na. Sugu in layidu tara siɲɛ caman ko a bɛna na dilan, a bɛna na labɛn, a baaraw bɛna na sabati. O layidu tara siɲɛ caman sugu maaw ye. Sugutigiw ani sugu baarakɛlaw yɛrɛ hakilila tigɛra kuma caman ko sen in a na kɛ sababa ye. Falaye, kasara min kɛra kununko su, o tɛ Salenkura sugu, o t'a jeniko fɔlɔ ye, o t'a kasara fɔlɔ ye. Bamakɔkaw ko san 2020, san 1986 san Falaye, ko kamiyɔn dɔ fana delila ka sira bila ka taa jigin Salenkura feerelikɛyɔrɔ, nafɛn feereyɔrɔ la Falaye, k'o ma bɔ foyi fɛ o don fana. O kɔfɛ sugu in tilara ka jeni, jenini kɔni tɛ o, nka kunun ta in, aa, u ko k'u famana k'o ɲɔgɔnna ye. Sugu in a sigilen don yɔrɔ min na Falaye, n y'a min f'i ɲɛna o don ko n bɛ segin o kan dɛ, k'an tɛ sigi ten, banki tɛ dayɛlɛ ten, sugu tɛ sigi ten, hali du tɛ jɔ ten Falaye. N'i ye Bamakɔ sigiyɔrɔw lajɛ Falaye, maaw b'a fɔ ko mɔgɔw nɔrɔlen don Bagadaji da kɛnɛba in na Falaye. Taa Bagadajikaw ɲininka kun min na u nɔrɔlen don a la, u b'o f'i ye. Bamakɔ suguba, Turelakaw ɲininka, u b'a f'i ɲɛna kun min na mɔgɔw nɔrɔlen don a la Falaye. Halles de Bamako ka taa se an yɛrɛ ka yan sugu ma, n'o ye Banankabugu sugu ye Falaye, a bɛɛ lajɛlen sigira maaw de fɛ, maa minnu hakili to fɛn caman na. I bɛ sigi la, i ɲɛ bɛ dɔw la, i ɲɛ tɛ dɔw la, dɔw b'i kɛrɛfɛ, i k'i hakili to i yɛrɛ la Falaye. Ce sont des histoires, o de y'an mago sa. Ko o ko bɛ kɛ, a taara kun min kama, maa minnu y'a dilan, a y'a hakili to olu ka fɔtaw n'u ka kɛtaw la, a k'olu fana matarafa, o fana ka fisa sigi fana na Falaye. Bɛɛ tɛ ko bɛɛ dɛ, ko bɛɛ tɛ se ka kɛ gansan ye dɛ. Salenkura kuluju Falaye, sugu in donda bɔda a lasɔrɔli degun dan don. Hali ni k'i bɛ taa bɔ maa ye sugu in kɔnɔ, walima k'i bɛ taa sanni kɛ, n'i ma farati, i laban i t'a tigi ye joona, walima i yɛrɛ bɛ nisɔngoya, i bɛ segin. Kuma tɛ a sibiridonyaw fɛ ani nin sunkalo ɲɛkɔrɔla in na, aa, minɛn min bɛ yen bi, minɛn sugu bɛɛ bɛ yen Falaye. O la sugu yɛrɛ fɛɛrɛw n'a sigicogo hukumu kɔnɔna na, Bamakɔkaw tun kan k'a dɔn kabi bi tɛ ko layidu min tara Dosolo Tarawele tɔgɔla sugu in, n'o ye Mɛdinɛkura suguninkura ye, a tun kan ka falen a mɛnna yaasa maaw ka se ka tɛmɛ. Min ye kwa feerelaw, nafɛn feerelaw, tulu feerelaw, tiga feerelaw, woso feerelaw, loko feerelaw, ɲɔ feerelaw, malo feerelaw, min ye nɛgɛkondilannaw ye, baara wɛrɛ min bɛ k'a kɛrɛfɛ Falaye, nin bɛɛ de tun kan ka jalatigɛ ka kɛnɛ bɔ k'a fɛrɛ k'a bila yanni bi cɛ. Nka mun kɛra kununko sufɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati Falaye? An ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen, Seguka don, a bɛ bɔ Buwajɛ Barawuli mara la. Ale de y'an wele, aa, k'ale ka bitigi kɔni kɔnɔminɛn bɛɛ kɛra bugurijɛ. Ne ko n k'a kɛra cogo di? A ye ja kun fɔlɔw ci n ma. A ko a bɛ yɔrɔ min na bi Falaye, Ala farala a kan, sabula ale ka minɛnw tun kan ka don yan bi, n'o ye sunkalo minɛnw ye, olu ma butigi kɔnɔna sɔrɔ. Minɛn minnu tun bɛ yen ani mɔgɔw ka mara minnu tun bɛ yen, sabula dɔw fana bɛ yen, sigiyɔrɔ tɛ olu bolo sugu kɔnɔ fiyewu. Olu bɛ balo mɔgɔw de la, u bɛ dɔ bila e fɛ, u bɛ dɔ bila karisa fɛ, olu fana b'u dahirimɛ ɲini ten cogo la sugu kɔnɔna na. O de jɔrɔ b'a la bi. Nka a yɛrɛ ta, a limana n'o la. Nka komi bɛɛ ɲɛ b'a ko la, e yɛrɛ de bolo bɛn'i ka minɛn bila ale ka butigi kɔnɔ. Ɔ, bitigi yɛrɛ filɛ nin ye, e yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ale ta o, e ta o, wali ta o, a bɛɛ lajɛlen taara. Falaye, Bamakɔ kura, Suguninkura, Suguninkura, k'a daminɛ kununko su la ka n'a bila bi sɔgɔmada in na la, tiɲɛniba o de donna Suguninkura kɔnɔna na. Min ye tasuma balala ka mɛnɛ sugu kɛrɛfɛ bolo fɛ, sabula n'i ye sugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ Falaye, a sigilen don k'i ɲɛsin Medinekura, Medinekura ma. O de y'a kɛ Medinekura suguni ye. A kɛrɛ o bɛ bɛn hippodrome ma, n'u b'a fɔ ma ko Miliyɔn kin. A kɔ donnen don yɔrɔ min ma, o ye kuluju ye. Fan dɔ in fɛ, min ye omnisport, ale bɛ yen, goudron de bɛ a n'o ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, fan min yɛrɛ bɛ yen bi, ni o ye degunba sɔrɔ dɛ, feerelikɛlabatigiw yɛrɛ ka yɔrɔ de don Falaye. K'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu tɛmɛnen miniti 30 la fo kana se dugujɛda ma, min ye sapeur pompiers ye, olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ. Dugudenw fana bɔra ka na, Mɛdinɛkurakaw ka fo, hippodromekaw ka fo, denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ, u bɛɛ lajɛlen ka fo Falaye. Ala barika la, fo an bɛ yɔrɔ min na nin waati in na, an m'a mɛn ko maa ni tora tasuma in senfɛ. Wulikajɔ bɛ senna ka tila ka kiimɛli kɛ, sabula sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla. Nka mun nana ni nin ye? Sugu sigicogo, sugu labɛnbaliya, sugu yɛrɛ kan ka yɛlɛma minnu kɛ, yɛlɛmaba minnu, layiduba minnu tara n'o ma se ka sigi sen kan, minɛn minnu bilalen don sugu in kɔnɔ ani sugu in yɛrɛ kɛcogo Falaye. Maa mana don, i tɛ se ka bɔ, i tɛ se ka munumunu. Hali sapeur pompiers yɛrɛ ka se ka baara sɔrɔ ka se ka taa ji dɔ yɔrɔ dɔw la, a ma nɔgɔya. Min ye Salenkura kuluju suguni ye Falaye, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Nka bi kɛlɛ mun kan ka kɛ, kuran doncogo sugu kɔnɔ k'o sigi sen kelen kan, kɛnɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ ni ji bɛ se ka ta u la k'olu sigi sen kelen kan, feerefɛntigiw k'olu bɔ bɔ ɲɔgɔn na ka gwaw fɛrɛ. Sugu in bilama Falaye, a kan ka ci k'a dilan kura ye, ka sigiyɔrɔ dɔ ɲini maaw ye fɔlɔ yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka ban. Sabula mun na nin jateminɛ Falaye, nin ye miliyɔn miliyari joli de taalen tasuma na tancogo la. A ka jugu sɔrɔ ma dɛ. A kɔlɔlɔ fɔlɔ, a bɛ na ni baarakɛbaliya ye. Filanan, dutigi minnu ka gwaw, olu ka fɛnw sirilen don a la, a bɛ na n'olu ka degun ye. Maa minnu bɛ yen n'olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don nin ko in na, n'u bɛ taa bɔ dugu mana jɛ, n bɛ taa sugu la Falaye, olu bɛɛ lajɛlen bɛ kamanagan na nin waati in na. Donc yaasa aw bɛɛ ka lafiya, aw bɛ sɔn nin sugu in ka datugu, a ka dilan, a ka ɲɛ, a ka kɛ sugu ye n'i donna aw yɛrɛ bɛ lafiya, maa wɛrɛw bɛ lafiya. N'o tɛ, n'a sogolola ɲɔgɔn kan tuguni k'a mamu, a bɛ gɛlɛya, a degun ɲɔgɔnna wɛrɛ ka na. Sabula nin nana fɔlɔ, dɔwɛrɛ delila ka kɛ, dɔwɛrɛ fana filɛ nin tuguni, a bɛna na kɛ o de ye. Salenkura kuluju sugu in kelen tɛ Falaye. Sugu caman bɛ Bamakɔ, jitayɔrɔ t'u la, tɛmɛyɔrɔ t'u la, kɛnɛ tɛ min fɛrɛlen, kuranw baratulen don ɲɔgɔn na, fɛn bɛɛ lajɛlen ɲagaminen, feerefɛn sugu bɛɛ bɛ ɲagami. Dɔw ko k'ale ta ye quincaillerie ye, nka n'i taara i bɛ sɛfan sɔrɔ a fɛ yen, i bɛ sɛw sɔrɔ a fɛ yen, i bɛ boisson sɔrɔ ale fɛ yen, nka ale ta ye quincaillerie ye. Dɔw ko k'ale ta ye charbon feereyɔrɔ ye, dɔw ko k'ale ta ye malo feereyɔrɔ ye, o bɛ pomme de terre feere, o bɛ woso feere, o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen feere. N'an ma ninnu lajɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na, o yɛrɛ dɔrɔn ye gɛlɛya ye fɔlɔ sugu yɛrɛ kɔnɔ. Sɛbɛn min b'i bolo, papier min b'i bolo, i sigikan ye min ye, ɲɛmaa minnu fana ɲɛ bɛ sugu in na Falaye, u ka lakɔlɔsili bonya hali bi. Sugu jeni man ɲi dɛ. An tɛna taa o baabu kan bi. Nin kɔni ye an ka welewelemada ye ka ɲɛsin Bamakɔ sugu la kɔlɔsibaw ma, ka ɲɛsin Bamakɔ ɲɛmaaw ma, ka ɲɛsin mara kɛbaaw ma, ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma Falaye, ka ɲɛsin sugu kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ma fɔlɔ. Sabula n'i k'i bɛ taa maga maa maa ka sugu la ko k'a falen, u bɛ mun f'i ɲɛna? N'u y'a dilan, anw t'an sigiyɔrɔ sɔrɔ. N'u y'a yɛlɛma, anw tɛna se ka na tuguni, u bɛna n'a di maa wɛrɛw ma. O fana ka jate minɛ. N'o tɛ, sugu ninnu u ka kɔrɔ na anw ye ko fɛn ka kɔrɔ ni fɛn ye, nka n'u ma falen, Aa, yɔrɔ bɛ yɔrɔ la, i b'i si kɛ, i tɛ se ka don olu kɔnɔna na n'i t'a dugulen ye dɛ. Sɔgɔmada in na, nin y'an ka kado ye ka di minisiri Musa Galabu ma, sabula ale ye jagokɛlaw ka minisiri ye. Ko Salenkura kuluju maaw bɛ kasi la Falaye. Salenkura kuluju tasuma ye tiɲɛni kɛ. Salenkura kuluju a ka falen, a ka yɛlɛma, a ka dilan ka ɲɛ sugu tɔw bɛ cogo min na diɲɛ fan tɔw la, u k'olu hakɛ kɛ. Falaye, e k'a lajɛ kɛ, n'i taara an ka dafɛ jamana fɛn fɛn la, suguw bɛ datugu, datugu waati b'u la, dayɛlɛ waati b'u la. Don dɔ bɛ yan fo maa si tɛna sugu la, nka o tɛ se ka k'anw fɛ yan. N'i ko bi ko ntɛnɛn, karidon, ko maa si kana se suguba kɔnɔna na, u b'a fɔ k'i k'u ka nasɔngɔ ɲini ka d'u ma. O fana ti ɲɛ. Baara bɛ n'a kɛcogo don, parce que waati dɔ la fana, sugu ninnu fana kan ka labila, mɔgɔw kan ka se k'u furan cogo min, fo sugutigiw ka sɔn olu kow de ma Falaye. U k'a dɔn k'a fɔ bi, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ Bamakɔ tun ye suguninkura ye, o kun mɔgɔ man ca, bi Bamakɔ kɛra dugu belebele de ye, maa hakɛ min b'a kɔnɔ, maa si t'a da dɔn. Wa n'a fɔra ko ka sugu ninnu to tan cogo la, aa, a don dɔ la kɔlɔlɔlama don dɛ. Ala k'an n'a cɛ janya.